bena gɛlɛya dɔɔni n bɛ bɛɛ fo ka segukaw fo k'aw fo dantɛ foli min na segukaw aw ye baara ɲuman ye biennale la aw ye baara ɲuman yira an na Kupu Asimi Goyita la sisan aw ka usine ne nana min visiter bi yani n kana usine la ne ye gouverneur fo ka segukaw bɛɛ fo ka barika da u ye k'a fɔ segukaw ye sisan Mali bɛɛ k'aw lajɛ Mali bɛɛ bɛ k'aw lajɛ aw fana bɛ ka Comatex lajɛ o tuma Comatex baarakɛlaw k'a dɔn ko bi olu tɛ Segu dɔrɔn de ka entreprise ye olu ye Mali ka entreprise nationale o de kama ne nana fɛn wɛrɛ la jamana gouvernement ka baarakɛlaw k'u ko ɲɛnabɔ Mali la k'u compter hakɛ min dɔn gouvernement ni collectivité territoriale cérémonie ba dɔ bɛ kɛ Segu ne nana o de la mais n ko comme président ye Comatex ta ye a y'a kɛ a yɛrɛ ka problème ye a ko gouvernement de transition ma an bɛna kɛlɛ kɛ ka Mali hɔrɔnya danbe segin mais yani kɛlɛ ka ban fo Mali unité industrielle minnu bɛ Mali la u bɛɛ ka wuli donc a y'a sego kɛ ka Comatex wuli parce que ni baara ma di denmisɛnninw ma ni dumuni ma di jamanadenw ma hali ni kɛlɛ kɛra hali n'an gagnera kɛlɛ la lafiya ni hɛrɛ tɛ se ka taa Mali la donc o de kama n ko ne fana bɛna Comatex lajɛ président ye kuma min fɔ aw ye a ye waleya min kɛ est ce que baarakɛlaw b'o sira de kan ne ni directeur kumana n taara baara lajɛ a bɛ ka kɛ cogo min na n nisɔndiyara kosɛbɛ mais n bɛ kuma dɔ fɔ maliyɛnw ye Comatex filɛ nin ye a bɛ tissu de bɔ mais n'aw m'a san usine tɛ se ka taa ɲɛ donc bɛɛ k'i organiser sisan école de dayɛlɛ la ne bɛ welewelekan min bila école directeur bɛɛ aw bɛ se ka tissu commander Comatex fɛ ka tenue kɛ aw ka école la ni denmisɛnninw nana mɔgɔ wɛrɛ tɛ se k'a fɔ ne ye fantanden ye ne ye waritigiden bɛɛ bɛ tenue kelen na o ka ɲi denmisɛnninw ma a filanan aw bɛ Mali de dɛmɛ a bɛ denmisɛnninw kalan a bɛ n'aw ye tissu in san ni Comatex yiriwara baarakɛlaw hakɛ min bɛ baara kɛ Comatex la a mago o mago a ka du b'a bolo a b'u balo donc aw fana bɛ maliyɛnw caman dɛmɛ n'aw ye tenue kelen san aw ɲɛna mɛ fɛn b'a kɛ mais n'i y'a lajɛ ni bɛɛ y'a san Comatex bɛna yiriwa n ko n'i y'a ye sisan hali Mali joginna dɔɔni yani pour ka coton k'a la coton in bɛna san pharmacie la coton min bɔra kɛnɛma jamana min tɛ coton produit u bɛna Mali coton de san Mali kɔri o de bɛ san a bɛ sa olu fɛ u b'a labaara k'a lajaya k'a seginna ka na feere Mali la k'a feere prix ba la mais a ye Comatex ta san siɲɛ kelen a ka nɔgɔ a bɛ baara kelen de kɛ et puis aw ka nafolo bɛ to aw ka jamana la o a bɛna di Comatex baarakɛlaw ma olu bɛna u ka denmisɛnninw balo o denmisɛnninw aw yɛrɛ ka denmisɛnninw don parce que an président an ye min jate hali n'a ye kɛlɛminɛnw bɛɛ san ka di armée ma ala barika la an b'o de la bi hali n'a ye n ka jamana bɛɛ minɛ ni jamanadenw ma baara sɔrɔ ka lafiya ni barika ka na n'a ye jamana kɔnɔ jamana tɛ se ka suma o parce que kɛlɛ dɔrɔn de t'a ɲɛnabɔ kɛlɛ o ye waati dɔ ye ni Comatex wulila ni union des produits pharmaceutiques wulila ni Wicoma wulila an b'o ministre b'o baara la ni unité de production caman wulila maliyɛnw bɛna baara kɛ o tuma an bɛna usine wɛrɛ jɔ bɛɛ k'i jɔ i jɔyɔrɔ la sɔrɔdasiw ka kɛlɛ kɛ sɛnɛkɛlaw ka sɛnɛ kɛ aw fana k'aw ka usine jɔ ni bɛɛ j'i jɔyɔrɔ la jamana bɛ taa ɲɛ parce que jamana minnu bɛ taa ɲɛ n'aw ye jateminɛ k'u la bɛɛ b'i jɔ i jɔyɔrɔ la maa kelen tɛ se k'a bɛɛ ta ka taa n'a ye a se ma parce que o de ye Comatex yɛrɛ
mauvaise gestion de y'a ci unité caman sisan responsabilité b'a b'aw ka directeur bolo directeur yan a bɛ gouverneur présenté a bɛ ministre représenté a bɛ premier ministre représenté a bɛ président représenté responsabilité b'a de b'a kan mais a tɛ se k'o réussir fiyewu ni aw m'a dɛmɛ donc ye wele kan bila bɛɛ ye bɛɛ ka tɛgɛ in minɛ n'aw ye tɛgɛ minɛ ni maliyɛnw ye a faamu ko président nana kuma minnu fɔ yan pour que kuma ninnu ka waliya bɛɛ kan k'i cɛsiri ka tugu a nɔfɛ ne na o de lajɛ bi ka fɔ maliyɛnw ye parce que an bɛ baara min na ni président ye sira min yira an k'o baara taama ka waliya gouvernement baara de ye nin ye n nana o de la nisɔndiyalen don ala barika la n b'aw fo ka waleɲuman dɔn hakɛto b'a la sali ala man